Baki ɲɔgɔndanw olu daminɛna Mali kɔnɔ bin tɛnɛ juillet kalo tile 18 ɲina kalanden 195 olu de sen bɛ nin ɲɔgɔndan in na jamana fan bɛɛ lajɛlen na. O la sa an y'an senfa ka se centre min n'ale ye Masamagan Jabate ye Bako Jikɔrɔni ka taa lajɛ baaraw olu daminɛna cogo di. Bakari Kone ale ye nin centre kofɔlen ye a ɲɛmaa ye, an ka a lamɛn. Masamagan kɔnɔ centre ba don salle 30 de bɛ yan, salle 30 salle bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ 33 de b'a kɔnɔ, donc à peu près 880 élèves o de bɛ yan. Baaraw daminɛlen kɔfɛ kalandenw olu kelen kelen sigilen bɛ u sigiyɔrɔw la, sakɔsiw ani telefoniw olu ma yamaruya i ka dɔn ka fɔ centre kɔnɔna la. Mun ye académie maaw ye olu ye jateminɛla 2 bila ka na yala ka jateminɛ kɛ yala mun fɔra ka kana kɛ a bɛ ka bɔ a sira fɛ wa. Yaya Buhari ale ye jateminɛlikɛla dɔ ye, an k'ale lamɛn. Centre la yan Masamagan Jabate an tɛmɛna salu da la an y'o lajɛ, y a pas de problème parce que basigi bɛ bon écoledenw u bɛ k'u ka sujets traiter mankan tɛ yɔrɔ si, policiers bɛ yen ka sécurité assurer, bon hakilisigi bɛ centre la yan vraiment problème foyi tɛ pour le moment. Kalandenw ani kalanden somaw i ka dɔn ka fɔ olu kɔni u y'a yira ka fɔ baaraw kɔni u daminɛna u cogo la, wa i ka dɔn fɛɛrɛ minnu tigɛra jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ni ɲɔgɔndan in a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la a fɛɛrɛw fɛɛrɛ ɲuman don. Ajaratu Tarawele ani Dawuda Kɛmɛnaani an ka u lamɛn. Sara parce que an bɛ se ka fɔ classe kɔnɔ an dila ka dɔ kɛ a terme kun tɛ kelen mais u man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Ala ka nɔgɔya an bɛɛ bolo, an jigi b'o de la. Ne nana bilasira min na n nana n dɔgɔmuso de bila komi ale bɛ bac la, donc n ye jateminɛ min kɛ n nana ye ko a fɔra ko saki kana don, bon saki donbaliya ninnu nin kɔni ye hakilina ɲumanba ye, ministre ye nin hakilina min ta nin hakilina ɲɛnamaba de don. Ni gɛlɛya dɔɔni donna baaraw daminɛ la o de ye kalanden dɔw olu kɔni olu nana ka sɔrɔ baaraw olu daminɛna nka kun caman bɛ a dɔw ta la, i n'a fɔ ni bogotigi min nana ka sɔrɔ ko a cɛ de tun y'a ban k'a kana na. A ko kɛna maa minnu ɲɛna n'olu sigilen bɛ nin centre kofɔlen da la, Asetu Sidibe ale b'o la, ale kɔni b'a hakilinata di nin ko in kan. Cɛ min b'a fɔ ki examen yɛrɛ don k'e kana na k'a jɔ i ni da tɛ, bon o somɔgɔ n'o yɛrɛ muso somɔgɔw bɔr'o kalama kɛ mɔgɔ si tɛ furusa fɛ dɛ, mais o ka furu ye irisigi b'a la quoi. Nin kɛra anw yɛrɛ feerekɛla ye deni ni ɲɛji de sera anw ma yan. Ne yɛrɛ y'a ɲininka ko ne den ko kuma ko e bɛ bɔ quartier jumɛn na ko Darabugu yan Darabugu cɛ bɛɛ b'a dɔn o man jan k'ale cɛ de man sɔn k'ale kana. Donc ne kɔni bɛ min fɔ jamanamɔgɔw ye faamaw ye fɛn dɔw bɛ yen nɔ kɛ mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ u ka olu ko ninnu ɲɛɲini kosɛbɛ quoi. Minisiri min n'ale bɛ sanfɛ kalansow kɔnɔ n'a ye baaraw kolonbo kari kɛ kabini Sikaso, a kɔni y'a ɲini jateminɛlikɛlaw fɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka jateminɛ kɛ ka ɲɛ wa kalandenw u ka sɛbɛ ta yaasa ni ɲɔgɔndan in a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la. Mohamed Danjoko, VOA tɔgɔ la, ka bɔ Bamako.